Kobati? Namo. Yusu Traoré? Mba. Mbranga Yusu? Ya kadino. Kati Yusu? Ufode. Moshi Yusu? Ndesani. Aywa Baininga Yusu? Afotuguni. Ene sokoma? Ndesani. Kifo? Ibe siraka Yusu fraka. Siraka Yusu? Oh wala. Ida sirak kumane masa. Ah, kana ndo kumbala de. Aywa. Ndesani. O masiraka Yusu? Jiekoloba ba. Jiekoloba. Amifo. Anzigira donki baro sebe kuna. Yusu ikado dongo do ka damane ndene fo juma. O nga alamsa o nene e garsege ne ala e bido jirana. Ambi i refuki wala nyumando. Ikaro ka lame ba jekulu fo faranga radio munumbe. Nulu banga bara monobo. Amu fuku wala nyumando. Dande foli mina. Femi sebe nunye. Abi bo dongo do abi sebe français kadela. Nga bara de ka yelema bamangala. Jama famba o kase ka famo. Yusu Traoré. Nywana ye. Obi ko chamangu mala. Ibolodo. Andoan. Kifo. Ki wali mando. Bismillah. Minye ka damne sa. Kana Segu. Kana Bomogo. Kata Kati. Kata Metobia. Sakela. Sakoiba ke. Oh. Sakoibugu. Togo. Zogofina. Ngrefebugu. Ngoin. Nimebala. Na samane to ati fo ya samane ka utala. Na lu to afo balu wi. Parege samane ka o chefaru ne de. Jede Yusu. Wi kana Yusu ari ya. Do de atargu fo na de. Kana targu yele masa. Mauko ni mbafo ko yenga ko ni ko maudu samane. Mashi donde dugu makorobanda. Nere tara samane ka dugu ta kuna ku mache kelenye. Mama ye mame shije. Nere kele ku yala shije. Ego chugodi. Allah akbar. Awa. Ni samane ka be misekola o kana nzoro ya. Segu bako febulu. Bismillah. Segu chebulu. Foma ga pamaru de. Mbranga sawalisa. Ayo bismillah. Alaga unaja. Amina. Upma kifo ki wale bando. Ando anna blada girindala. Onna awa kumfolo di ma katbeno. Odnema. Yusu niye kumfolo dia. Yusu mba mene. Yusu. Basa kana afanyo ambo. Abulu nywande noji. Mi sebenda sebe mi nanga makulende pana. Lende pana ikado video bolido. Amita njo sebe nye woro nana. Fe mi nye kuna fondila uye. Jango ni geleabe jamana kono kuna fondi di chugo akanka keke chugo minuna. Ikado obaro bela jeli ubeka buluda doni ni yalla je laje bado okera laje mi oktober kala tletan duru kada tletan woro bulu le flakala ikado aywa kuna fandila ubura yoro chamana jamana marabulu la kana kala yinzoro memba to aywa ni lakana bala be jamana kono yusu kuna fondi ane wati basigile olute kelenye nanjigoro membe no azale hotel salamu ye ikado bara numbela jeli akera ye femi ngoni bato kalanga di ikado anga kuna fondila ma memba to kuna fondi tugo mabe nye tugo na jango ni nyami na be jamana ko nala femi nye kuna fondila uye nyado abulu faraka cha minu mba sebe minu mbi jauta ayo minu mbi abo ikado television na minu mbi ma radio la ane minu mba bla jen kuna fondisra kuro kwa no linye ikado numbela jeli wele kundo kabokaye kulukoro sigaso segu ane babakoya ni yalla je feminye chake bulu mino sigra senga amame mission d'appui à la réconciliation nationale oye chake bulu belebele bay musigle de do beni client o kasega mali ngono o fana be ministre so nga dangani akono o de ministre so e musigle do ben kasega sigi malde bela jele nyanje kana ni basigi kana ni ben ani sigi ka foye fa bela jele fe olu fana nande me ba do tegari nyama coopération allemande nabe allemand jamana ko fo jango o kadde me bulu mbe no e PASP et GIZ projet d'appui à la stabilisation o fana e bara bolo dale musique mbe basike obise kana chogomina je sedi o bolo malikono ya ikado kuna fon namba mono bo alibi ibai ka fo ni ngalambulo asike kun kunye minye dogore te femi kuna fon dilawiye aywa ku ka donia kolu sinzi kosebe jango ni wati gbele nunu na lakana bale na be jamana ko nana kuna fon di tugo nyuma ikado de kan ka nyini sabu kuma be kuma la ni tora ko fle sebe ni be semenu la ni tora ko lubla jawbe jawla yusu ni tora ko lubla wati gbele do la abise kana ni futne abise kana ni balawye abise ka do fara tasuma ka ala ka ngisho ma o pona femi ni gulabe jamana kono kuna foni kan ka disra munu ve ka dazere ni nje ka opmana o kalamblo o de chamangera femi kuna fondi yere asharia uye femi kuna foni nyini ka sege ka soro ka chari no bara make keto nyumana abigele akosebe ni ye kuna foni bela jele salo iseve ka yarete ibado isu amna ni gule abaye fika tende temenye misela minga ka sega fo mama ka sega fo mi miseka ta min diseka ta aywa min jabe sega jira min diseka jira fikulu kunguna nyi ngu bonywa
ɲuman na ni ye ko inda ka lajɛ a kɔni kɛra ko ɲuman ba ye sabu tile fila kɔnɔna na i b'a ye kalan caman olu sɔrɔla Yusu Tarawele i k'a dɔn an kɔrɔkɛbaw minnu ye an kɔ kunnafonidi baara la ayiwa kunnafonidilaw ka soba Maison de la Presse ɲɛmaa kɔrɔ do Sadu Yatara ale tun ye formateur dɔ ye ale fana ye kunnafoni caman di ka kalanbulon caman di o fana tɛmɛnen kɔfɛ an kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ yen min n'a fana bɛ kunnafoni ko ɲɛdɔn kosɛbɛ a bɛ kalan caman di Mahamadu Talata Mayiga ale fana tun ye kala dibaa dɔ ye n'i y'a lajɛ hakilina jiginna fɛn min nin kalanbulon ye a sigira sen ka dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye ale bi bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min na ani fɛn min ye kunnafonidilaw ye k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo jango an bɛ jamana min kɔnɔ bi na ni gwɛlɛya o bɛ an kan n'i y'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn n ye cakɛda min fɔ mission d'appui à la réconciliation nationale o ɲɛma de Mahamadu Juwara ye Mahamadu Juwara a ye hakilinajigin kɛ k'a jira k'a fɔ nafaba de bɛ kunnafonidi la k'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw ye maaw ye maa minnu kan ka bonya kunnafonidilaw ye maaw ye maa minnu i ka dɔn kan ka dɛmɛ k'u lakana nka kunnafoni dicogo ɲuman fana o bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen kan sabu ka d'a kan kunnafoni a bɛ se ka ɲɛni kɛ cogo min a cɛnnikɛ nɔ ka bɔ i ka dɔn o ye bonya da ye Mahamadu Juwara ale y'o laseliw kɛ ayiwa ni ka kunnafonidilaw sɛbɛkɔrɔ jija u ka baara la k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn don o don baara minnu b'a la baara gɛlɛn don a y'a jira k'a fɔ jamana in bɛ danga min na an bɛ waati gɛlɛnba de la an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min b'a to an ka se ka bɔ nin waati gɛlɛn in kɔnɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya n'i y'a lajɛ hali bi i k'a dɔn maa caman fana olu tun bɛ kɛnɛ kan ye fɛn min ye Maison de la Presse maa min b'o to a la n'o ye Dawuda Konate ye ale fana ye foli ni tanuni kɛ k'a jira k'a fɔ nin ngalanbulon in bɛ ka di waati la a nana na waati fɛ sabu Mali yɛrɛ mago de bɛ na bi kosɛbɛ min ye directeur PSP GIZ ye o ɲɛmaa Philippe Course n'o bɛ an fɛ yan ale kɔni y'a jira k'a fɔ bibi na gwɛlɛya bɛ Mali kan a ko nka Mali journaliste n'o ye Mali kunnafonidilaw ye k'u bɛ baara in sɛbɛkɔrɔ ɲɛdɔn ka kuma ni sanga bɛɛ ka to kana dɔnniyaw k'olu kolo sinsin k'o fana ye baara ɲumanba ye baaraw dayɛlɛla maa min fɛ o kɛra maa ye maa min kɛ bɛ ka ministre yɛrɛ nɔnabila n'o ye ministre min sigilen don bɛn ni kelenya ani mɔɔ bɛɛ ni kama an ka jamana kɔnɔ o ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Sidi Kamara ye Sidi Kamara fana ale fana ka kuma taara bolo minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɛn ni kelenya de ko fɔ ani ka kunnafonidilaw jija u ka baara la min b'a to i k'a dɔn kunnafoni ɲuman o bɛ se ka di cogo min na ale bi hakilinajigina fɛn min ye i ka dɔn nin kalanbulon ninnu ye n'o ye formation ye ka se ka kunnafonidilaw ayiwa ni k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo nin min kɛra nin ye n y'a fɔ kuma daminɛ na olu bɔra k'a ye Kulukɔrɔ Sikaso Segu ani Bamakɔ yan o kumana a tɛna dɔn ma koyi k'a daminɛ bi n k'a fɔ k'a daminɛ fɛn min ye ayiwa sini kalo tile 22 ayiwa kalanbulon wɛrɛ bɛ taa sigi Moti fɛn min ye Moti mara ye ani jamana cɛmancɛ bolo ka se jamana kɔrɔseli ko ma marabolo minnu bɛ yen ni ngala ɲɔgɔnna fana bɛna taa k'olu kun olu ta bɛ kɛ Moti bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'i ye nin ko ye lajɛ ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye Mali fa bɛɛ fɛ ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sɛbɛkɔrɔ jo min kɔni b'a to ayiwa kunnafoni ɲuman bɛ se ka di waati gɛlɛnw na cogo min na jango lakanabaliya o bɛ anw ka jamana kɔnɔna la cogo min n'i dun y'a lajɛ minisiri yɛrɛ min sigilen bɛ bɛn ni kelenya kama colonel major Wage fɛn min kɔni ye a ka baaraw ye i ka dɔn maa caman bɛ ka tɛgɛrɛ f'a ye bi k'a jira k'a fɔ a bɛ ka wale minnu sigi sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka malidenw sɛbɛkɔrɔ bɛn kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen fana don da kelen fɛ an ka se ka bɔ da kelen fɛ furanjɛla fanga maa ɲɛmaw olu fana hakilila ye min ye kuma ni sanga bɛ i n'a fɔ fasiriba b'a fɔ cogo min na o de ye bɛn ni kelenya ka na jango kunnafoni u ma tulonkɛ a la sabu kunnafoni a taa ka teli jango diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi mansin kuraw ni kunnafoni disira kura minnu bɛ yen ayiwa Yusu n'an m'an kɔlɔsi kunnafoni na a dɔw b'a la a bɛ kɛ baara y'an bolo n'o y'a sɔrɔ diɲɛ kunnafoni disiraw ka teli n'an fana y'a minɛ cogo ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana k'a sɛbɛkɔrɔ basigi o fana nin ngalanbulon minnu b'a la ka sigi sen kan dɔɔni min b'a to ayiwa kunnafonidilaw anw hakili bɛ se ka jo cogo min na ko nin kɔni ye ko ɲumanba ye ka to senna kuma ni sanga bɛɛ min b'a to kunnafoni sanuma ka se ka di jango an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye jamana ye bi na nin ye mun ye sɛbɛn ye Masire Jɔpu ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ Masire Jɔpu ni ale ka sɛbɛn bila ne bɛ tila ka indépendant kelen in da indépendant n b'ale ta Dawuda Sangare nin y'ale ka fasiri ye Dawuda ko mun i bɛ parti n ka kalanden don dɛ n ye nin kala classe de kɔnɔ Dawuda Sangare a kɛra Ganadugu ɲɛna awɔ Amche Sekosigi la mangoro suba in kɔrɔ ye an ye lakɛrɛ kɛ nungu Antoine min ye parti min bɛ n'o ye ka dɔ faso kɛwale olu ni a bɛ ka dɔ olu farala nɛɛma kan k'a kɛ nouvel espoir pour le Mali min ye a bɛ ka dɔ parti nouvel espoir min ye a bɛ ka dɔ ani Mali nɛɛma olu kɔni awɔ min ye ka ninnu kɔni u ye wulikajɔ kɛ min ye maa min bɛ yen n'o ye a bɛ ka dɔ Birema Boubacar Emmanuel Traoré
i k'a dɔn ale ni awa min ye olu filɛ ni ani aw k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw faso kɛwale min ye député kɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ Segu mara la Adama Gane olu kɔni u tɛ ka bila sɛbɛn na k'a fɔ an bɛ jɛ ka kɛ kelen ye min ye n'an kɛra kelen ye n'o kɛra fanga bɛ don a n'an ngolo bɛ jo nka n'an farafaralen tora a bɛ kɛ fiɲɛba ye an ma o hakilina min n'u y'o sɔrɔ an dɔn aw k'a dɔn faso kɛwale min ye candidat kɔrɔ min tun bɛ yen awa san 2018 n'a y'i kan bɔ fanga nɔfɛ Adama Gane ale aw k'a dɔn min ye ani nɛɛma no espoir pour le Mali nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma min filɛ nin ka fara ɲɔgɔn kan dɔwɛrɛ tɛ aw k'a dɔn n'o farala ɲɔgɔn kan min ye tugukala bɛ jo n'o kɛra aw k'a dɔn min ye parti ka yanga bɛ sɔrɔ o ka fisa aw k'a dɔn farafaralen ni ye aw k'a dɔn parti nɛɛma min bɛ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ kalafili nata a siga ka bɔ maa la olu n'u ka nabɔ a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ min ye aw k'a dɔn parti sigikun ye ko ye min ye parti sigikun ti dɔwɛrɛ min ye ka fanga ɲini walasa i b'a dɔn i bɛ se ka jamanadenw olu nimisi wasa ni ka jamanadenw na kɛ jamanadenw ka ciden ye nka i na kɛ jamanadenw jigi ye o ka kɛ o bɛ kɛ kun min na o k'a sɔrɔ awa i yɛrɛ faso kanu b'i la jamanadenw hinɛ b'i la jamana ka ɲɛta aw k'a dɔn o y'i ka hakilina ye Antoine min ye Burama Emmanuel Traoré min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa min bɛ yen n'o ye Adama Gane aw k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye a ko kalafili nata a siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen la min ye kuluba ɲinini olu n'a bolo da min ye parti nɛɛma ye i k'a dɔn u ka hakilina ti dɔwɛrɛ a n'u ka welewelema kan ti dɔwɛrɛ min ye an ka kɛ kelen ye ka baara kɛ aw k'a dɔn ŋaniya ɲumanya ani jɛya kɔnɔna na min ye aw k'a dɔn u ka parti tamafiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ o ye si ye o ye tamasiyɛn ɲuman ye o si kɔlɔ bɛ bɔ a la si ye tamasiyɛn ɲuman ye si ye tamasiyɛn ɲuman ye parti jiri bɛɛ bɛ tigɛ si tɛ tigɛ o si tɛ tigɛ dɛ a man ɲi yɛrɛ a man ɲi maa ma si min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni u ka parti aw k'a dɔn a tamafiɲɛw ye wa nin na kɛ sababu ye k'a dɔn ka fiɲɛ bɔ da di jamana ma min ye an ka politiki ko taa sira la min ye politiki kɛcogo kura ye olu bɛ taa n'o sira ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Mali la bɛ awa min ye taabolo kɔrɔ maaw ye aw k'a dɔn o dan ye sa o tuma ni faraŋaɲɔgɔnkan min filɛ nin ko a kun mago bɛ olu ye koyi maa minnu aw k'a dɔn n'o ye jɛkulu yɛrɛ tɔndenw ye min ye aw k'a dɔn aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu na taa parti sigi fa bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye an ka région ni cercle ye u na wuli ka jɔ kɛ ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan min b'a to parti kalo bɛ se ka sinsin cogo min na min ye awa député kɔrɔ ani aw k'a dɔn député kɔrɔ Adama Gane min ye ani k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Maïssa n'o ye Emmanuel min ye Burama Emmanuel Boubacar Traoré ale fana kumakan ye nin ye dɛ min ye bɛn ni kɛlɛ n'o ma fɛn fɛn latigɛ adamadenya ɲuman n'o ma fɛn fɛn latigɛ an ka jɛ ka kɛ kulu ye n'o ma fɛn fɛn latigɛ min ye farafarali tun o latigɛ o tuma min ye parti nɛɛma ye ani aw k'a dɔn faso kɛwale ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkulu kelen ye nin sɛbɛn i k'a dɔn i ka kalanden i ka fasiri nin ye n'o ye Dawuda Sangare an n'a fɔ i k'a dɔn dantɛ foli min na Youssou Traoré ni Maɲɔ ye buza bɔ sɛnɛkɛla ale hakili bɛ sigi kosɛbɛ n bɛ sɛbɛn da n ko min ma ko l'indicateur du renouveau nin ye faso den dɔ ye a ye Mali kunnawolo o kɛra kunnawolo da ye ayiwa kɛnɛya minisiri kɔrɔ don professeur Samba Ousmane Sow ko an ka tɛgɛrɛ f'a ye Youssou a ka kuma man jan Seyna baarakɛla don i k'a dɔn diɲɛ binakun kan dɔgɔtɔrɔ jolen minnu bɛ yen dɔgɔtɔrɔ kwalen minnu bɛ yen minnu ye ɲininibaw kɛ i k'a dɔn adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na a bɛ olu kofɔ Youssou i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ professeur Samba Ousmane Sow diɲɛ yɛrɛ kuru kara maaba minnu bɛ yen professeur baw minnu ye ɲinini kɛ minnu bɛ sen na i k'a dɔn ka tɛmɛ ɲɛmisɛn ta k'a tɛntɛn ka maa tan da ka bɔ olu cɛla diɲɛ kɔnɔ Samba Ousmane Sow b'a la. Parmi les 10 nouveaux membres internationaux, Académie nationale de médecine aux États-Unis.
ale bala wa ngo barakala ma bo mali la ko olu ka sugandiri te ma nyira fle ay olu ti nyaba fle olu bi ka keta de anga ta fe atemna Youssou Traoré Académie nationale de médecine ikaro l'Amérique jamana ko duguba me ko Washington akray femi tarata octobre kalo le ta anesegi ninado ay wataruku ko nala femi nye docteur Jolé ikado bolo wula ma mi ma bi konondo ikado minu fana bolu ni sanje ma tandara ola ikado o ma ta de kono professeur Samba Ousmane Sobola ma bi kono don o ya tente ngo hatsa ga mata anga mali die bola yangu na wula ko 90 membres réguliers et 10 membres internationaux dont notre compatriote professeur Samba Ousmane So ndesani uga sawo sa laje ngero CV femi académie nye académie nationale de médecine ikaro ni medonia ko fo kenya bina kunka jien kono mamu nga wulika jokera sabu ka manifu lafia fura ko nyini na yanga ngoma ko recherche no nyini ni abi ode ko fo ko sebe femi ngoni ni ngwenye ikado maudo mamu no billa ko do jien bina kunka bela jele fe ka do ka fo nu yem mawye olube adamania baramena ode ka se ka nyini ni bawke ka kalambaw di ikado manifu mse ka lafia tukuma kenya ko ta fafe ministre koro nabi aywa kena ministre koro ko fo femi bibi na tagada bami fana nyamado we Institut National de Santé Publique INSP professeur Samba Ousmane So angebale de ma ikado ale njonjon bansoro malikuna wala ando fe ko sebe ni yalla je femi je bina kunka na fara ko donia digu cela ikado kena bina kunka mata olu nazara ko mako cercle fermé beti do de ni yen ngoy laje tarata nya fo octobre kalo le ta ne seki ikado ba fulani mugani kele na akon nado tarku konona na fem ngoni mali ay kuna wulu basoro faso de mi ve ode ikado Samba Ousmane Soye ni yalla je ay wa tagada bado nyama koro fana do no bi centre national de développement des vaccins ko fo femi ministre koro o fana do nyafo académie nationale de médecine aux États-Unis Washington DC ni mara numbela jele keray ma tangura min dale fleni save bolo rela nabi ay wa kala ngo fo nabi kena ko fo bay ka fo ay wa okoko ni ay wa absara ko sebe Samba Ousmane So betsega do yoromina ikado ko anga faso de kwa dunay ha ka sababu ka kanyene nuye ka sababu ke akabara nyedon ka sababu ke ikado bara chama kena bina kunka fe minye mare mo ko nyana boko bela jele ko na ale pumana ay shera nyuma jamange fe mi Victor J Nzoe ale pumana aya jira ka ko ale kuna wolole ikado abin ma kura numene ikado ningu do jakuli ngonna la sabu ka daka fe mi ngoni temenye misere tara ku tende wa bara ere mimbe no kena bara jien kono ba se be ko rodon wala bela jele ku do rete fe mi adama do miseka lafia tukomna itlo nyigala jo ambe bikoy awo biambe université baw de labi abana itlo jigala jode mata nunu na Richard MK Adanu ale professeur belebele kena ko tafafe femi université de Ghana le bey abana Hilary Ikado Chrisley ale fana aywa professeur belebele bay medicine na ikado ni yalla je ango mi ma ko université Edinburgh obala Jennifer Lech Gardi ale directrice adjointe ye fem ngoni paliko ye ani banako ale bolu sebe ko nyedo Theodros Adanos Ghebreyesus Jesus o mami bi bodo le directeur de l'Organisation mondiale de la santé awo o be kulumi ngono de o fana be mata inde kono samaso fana be kono abana o mesi nyama ba ndesani ngo malide ga malide ta de galanga o de fien Adanom Ghebreyesus ikado ale fana PhD ye anga diplôme nundo de o be ka diplôme numbe fo nanyo be fo a be ka bara otemene ngofe Tricia Egrenbach ale fana ikado professeur bay mi na be kena ko fana ko fo ango mako Université Oxford ale bay Edith Hert ale fana directrice générale laboratoire européen biologie moléculaire ale fana o ma nyamaye collège de France là Matsizo Moeti ale fana directeur régionalier mi na be organisation mondiale de la santé OMS ko fo farafna bolo veya John Arne Rottengen ale fana ambassadeur de santé mondiale ministère norvégien des affaires étrangères abana otemane ngofe Gustavo Turechi ale fana yi ikado professeur Kwalenye ango mako professeur département ayo psychiatrie université McGill directeur scientifique psychiatrie papa Institut Douglas ale be no no boray dangroba anga Samba Ousmane So ale be ni jo abana itlo nyigale jo Samba Ousmane So MD MSc first TMH nimbe akati drude
ex-directeur général Malibago benna Centre pour l'évaluation développement ayo nyama yaw joshi minyi ikado malikena ministry ya ayo fana ke bibina INSP o ma nyamadu ako bibina ni professeur Samba Ousmane Sore ta ka laje femi abeka bara fana ke ikado vaccin do ka bi femi nyini abo de ke man sanga bela jere la nyini fana bala ka kebi vaccin kro bu se ka soro tugo mina jango femi coronavirus ko yi ikado bibina fana bala ka bara ko la kosebe directeur général ikado de l'OMS ko kadanga ni akonna la opana mata min tale flani nye Académie nationale de médecine aywa Washington ko fi aywa na bi l'Amérique jamana ko fo jere bina ko ka mata minum be no lu ka donay yanga me kenya ko la konga professeur Samba Ousmane So aduna Abu adunola eko tugudi fuyi amba fodo ngo alaka ka machine gene wa misebe datu ni wese nye anya bo l'indicateur du renouveau kono ngami makele fana fiye Samba Ousmane So ambalom nu ngarase kera kunay do ba fuko banaba aye bara minge ola Samba dogotoro to aye ne manunu furake ku furake fo banaba ay remene ibo kalama ka nyama yala Allah akbar ku furake kama kuna ya mene dogotoro ni Samba so gele ani banaba to bi si nyongo bi wuli ni nwanyi bi fe beke akase ka bana nyeni ka nyedo tugomna kuna ya remene abana ni oh bismillah anya bo l'indicateur kono Samba So kwa ni ikaro jonjo belebele zoro ami fulika kwa la kake shini kenai alibi alaka maliku na wuro ibana bla yoro baraki abana ibana bla yoro ma kamo denkere fe ukanga dabla nyamona Saba anga fo ko alaka ka mashi amina anwa na mi sebenda sebemi na mata o soir de magoye minye URD oluka nywanye ba nyere la dasere yiri mo de no e conférence nationale URD minye nyela kabi gele agoyi andwani adimata kerao ogdogalo tlemwani saba bismillah flani avocado mga anikele minye vice ogdogalo tle joli mwan saba oda shiningane de shiningane ko yera do andwan miye uka awa vice president mimbe no miye salugu sanoe anater la ko ani avocado akatonde olu na nywanye ba wolo shima kagwe andwan na tna ke baje konna na bidese miye kabine sumela shishe alaka hinala alaka daro nema miye sumela shishe mi na kara malife sumela shishe mi na ye malikdo aduzuguna sumela shishe avocado anato nyando olu kon wulila avocado ka yerde ka sigisenga odoni pije miye sumela yerde na take flala miye hikado tugodi alata de chen ko yerde bismillah parti boyan le bakunda anga jamana ngono miye avocado sumela si seye adana ke wati dola ale ko ndara campagne na avocado afasola no nyafungeye miye député kala flila sumela si se awa majugu do ko ndana kana sumela si se ninga ta avocado katunai wati mina ngo bela jele kera jamana do ambela jele wulila miye do te do ye munu se fenfe ye oluboke sabota yerde tondo oluko kamana gwana sumela sise akademba kamana gwana maledonga mana gwana minye ala nana kana fiye bodda ke o sumela sise gele minye ala mingade alay ando na abode ke ala sago ba bela jilela minye awa sumela sise abolengo sumela sise ko ni avocado minye folike mawye kadwa donge mawye abota mala wati mina minye avocado banado na kane sumela sise la sumela sise ya chekata naye ala ya kakalefa mina ala o sumela sise o tarida minye avocado alo malafia bier de tondo ngoni wulani avocado minye dunu ni balai ubekule fa bele gilefe nyando ko jugu before minye karsabi kai karsati kai ne de be kai karsa manganai ne de kanganai ne na ba kurai aw yemma kurai man na kana cheya avocado to kono nana minye makuro na kana faratonga ikado man na kana cheya minye parti bawe be andwan ulu kodo no nywana minye avocado ubu teke ko de ke ka nywa bo sisa agelera ha ndubulebele
du cira ani bende du konan don akra bare e ma ko be malso ni dogo to awla be ga to ni ye dogo dala kama go sige wasro dogo sera baro la mi o sumela sise alentani awekado min nyera la mi ubna laje minge alaje abigeleya alaje abike shaklu flasiri mi nga ikado ko sumela sise mi ukada leto awekado akala afia minye awekado akasoba ngono ku kana awekado sumela sise duzukasi andwan mi awekado mamunu be no sumela sise awekado atamanyangoro no bela jele ko wulile do be gaminye awekado parti kono nai parti konna awekado mado be munu sominga ja uluko dia jira ka fonni alaba ni URD koni Nicolas Make minye URD abida kolonji ninga flengolonji wa minye dorete awekado mamunu be samvelana mamunu be no awekado ni jakulu mawe minye awekado nyera la olu dobe awekado olu tika jatimne ke malidena de olu koni bika jatimne de ke jore mina ke kanidai ne de bina ke kanidai wa ne de be awekado jakulu ne de sago bala ne de bika jakulu natanye andwan o minye ningoye sa mi URD atoko kon me moda be hali mamunu dati ko gwese utoko be bele jele da o na makoloshi ko ni tondo makoloshi URD awekado ba voka ma kordo tatofleni wasoro atira bogo aywa ala ka sutura yusu ni sebe ay ni mbo so la ya jara nyale ka fasire anya bo sebe ngona sebe mun bo ko swa ay wa sorde boga mu fo dande folimina ikaro yusu benga pisa kele sabu kele akololon dande o mana me dugo de kalibi mali politique ko ikado basiki kaseka nala sabu politique ko manga bisa ke ka sura make cheni démocratie dabora nyoso so kama démocratie dabora anga sama ka hagilno tinywana femba to yele ko ni o bisa ka chari o mana me dugo ke femi mali albi a politique ko tabolo ala kan ya bado ala yela ngata sugula ne be sebenda anga ma ko nouvelle horizon faso de minu no lu bora ko bita fanyini kenema o ngani gola yu soro ni tunga maja ado bala segi kana faso kono ikado aywa femi ngoni yekuna wolo odebo la ko sebe wa ministre so mizigile do malde minu me ko luka ko nyana bole kama luka wulika jo anu deme baw no o yemu ye dongo do kono bala kama de undeme mamnu ndara tunga fe ni gele abuka ikaro sona odeka pesa o mani tuli yenno mata kabo Algerie wulika jo kera kasigo lu tapangru la ay wakananu ye fasoba malba kono biseka lafiya tugo mina femi ye fere mizigile do senga ministre so minye shimbe malde munu me jamana koka alega kabine mo we wulika jo la pumane sanga bela jelela jango femi chef de cabinet no ye monsieur Mohamed Ag Al-Bashar kunungo araba femi ngoni aéroport international Bamako senu ikado ma keme ani matan olu bora ikaro Algérie kana faso deundo femi avion blebele ngoni nye Air Algérie nale kun afreteleno okore asangane kundo ikado organisation internationale pour l'immigration OIM fe kaseka manu ndaka no bla ikaro avion retuna ya 11h temene community mugani dura kara kunungo ni yalla je kuna fonu nzoro la ni ma keme ni mata munu bora Algérie kana maldeuna sababala olu ye musula kawye sababala olu ye dendanu nyango munu wako mineru femi nye ikaro ministre so nye ani mama dabe pumaina aywa femi franjala fanga olu fana ka lanyine minyi ode ka fa malide fefe ni gele abika ikaro ka se ka taka bo jamana na itara jamana mina ni gele yisro walma aywa ni tunga maja ikase ikana fasola adobala kani bulu do fedola obuke sawabe ka no ka bakima o yemu ale ko ni malite be nyomulo pumane sanga bela jele nyafo tugo mina femi pangudu ngoni anana kunungo baramunu kanga ke katu bla yoro la centre kono floku lafia ane ka sega bela jele bla katika demba yala obara olube sena kabu ko ne zera femi ministre reye ministre remi no ye ikado monsieur Alhamdou Ag Ilen ale na ka jekulu pumane sanga be wulika jola mi ngoni bato franya la fanga ma nyema uye mi vo obise ka wala tugo mubala ko bara fana reke sufarat leka obini bara nge malide minu mbi ni gelewu soro jamana koka utaka na nuwe kanu bla fasoba malba ngono ikado bala ko bara de ke doni charge de mission do fana pemekene kay monsieur Agali Ag Faisal ale fana pemekene ka kata singi nyini ngango mako délégation générale de malais l'extérieur DGME Mopmbe organisation internationale pour l'immigration OIM o Mopmbe femi ni makemene matanye ubala jeli ko ndara katu bla centre kono ngajenu kata fana femi segesegelu kera ayo coronavirus testu no segesegelu ye ubala jeli ko ngara jela ka fo coronavirus ateni ma kilingile shila ubara ubala jeli ko ngara bunye ane karama ko nala mi fana be tuguni
dongo do be barado ke barado fana kera ka koninye sabu fe minye ikado octobre tletane kele atletan nan na atletan duru fe minye ma duru ye olu bora Burkina Faso kana ma tan segi olu bora Angola ma bi sabane sa olu bora Morocco kana num bela jeli bismillah ikado shabre kabne fe minye monsieur Mohamed Ag Albashari ubi se ga lafiya tugo na sabu tunga te jabela jeli na ni tarakibita fe nyini ni ma fenzoro ni yira kun soro o fana soro bele bele ni se ga kana malikono ya ado balaki bulu do fedo la ikado olu bi se ka nye ibulu o fana ni yen ngo ndaka laje ministry ko ka be wuli ka jo bala alhamdu agi ilen ikado ko malide kelengele beni gola yi soro una fe bele jeli ko sego de majira la ayo bi se ga deme do ma tugo na ki takabo o jamana kono ni ngana ni ye faso ba mal bay ngono ni ngwe se banye aywa toguna a trawle ka se ngundo anya bo nouvelle horizon adoro ameta sugula ameta groupe commerce la ambe abiami fro anga hina ci anga hina nyira bi joy bi ameta folo e madam ne ambe fulla se abla baygama bismillah ka fi noir domi awo ka baruni nge anna wo nganzi ga mo ngo ango na kana doni nge fi bitay ngoni ta pharmacie courant verti la madam ne ala basite bismillah amba fuga wali mando ameta joafie la sona mesi kana amina fami groupe commerce amu bela jele fo dande fulmina Yusu dongul dala ko mali nyaji bo wallahi mali nyaji ni mali nyaji ma chete za ay doke nyaji bo na koy mali asagana ko mali nyaji bo mali sagana o pana mi go ke ala reka mali nyaji che ami Yusu bolodo anwan min bolodo mbi boni saba mi no indépendant ale maneno ay mo fo bo Abouakar Serige Bachili minye kuwe liberté provisoire dama mami nano ye awkado escroquerie o ti dore nganamu fo usage de faux minye awkado nganamu awkado atla ko fara awkado nyagaminga andwan minye awkado Umar Yanoge ale koni ikado minye kaso mbaye ale ko mbola mokura ale nyongrimbe ni ko za medenena ayo ni masro dore fe mi Sekou Keita ale barakela mi na besanu barake e kado awa mi Sekou Keita ani ma do na kana do nywana o kana dienye ale awkado akaja kulu toy no société Québec ENC no wala ko Québec ENC andon awkado nyerala nyinda de wala min flani mi awkado opérateur économique do be no e Abouakar Serige Bachili no ba wala ko papu ani kado awa mami no na be barake nywa ver Marnya no ge miye awkado folo uko ne liberté provisoire da alema miye awkado nyerla ma doy no awkado Umar Yanoge ya le tege dako awkara otolot le taningele miye awkado ka ko se denena PDG mimbe no Sekou Keita no ba wole ko miye PDG New Vision Plus ale wulika joke miye awkado ani kanaje do nanado nywana ubi baraka nywanga ube barake nywanfe minye awkado dowrete sanugo barado kana jenge yere no ye awkado Jean-Marc Lavoie no ye PDG awkado Québec ENC olu koni awkado be affaire minge nywanfe sanugo affaire do de na wati do la awkado minye sanu do be no ye awkado sanu glo kemeflae odo kunganga teme o mi no kanga teme ninga ta die awkado aka partenaire ma yoro me o kumbe awkado Dubai bismillah Dubai mi wati mina ngo bele jele kera awkado ma ale koni ale sera Bachili ma no awkado monsieur Bachili ma ka jarala ka fo nyerala awkado mi angoni mbe ko suko bele jele ke mi awkado ale koni fana be sango affaire la bawo awkado yoro chamambe ayo ke awkado milliardaire do koy ngambe kado yoro babulo nolu be Sierra Leone do be awkado la Guinée
dɔ bɛ yɔrɔ wɛrɛ la min ye a k'a dɔn a nana ka na document bɛɛ lajɛlen tigɛ a tigɛ document cɛlen ye Bacili tigɛ Bacili ye a k'a dɔn a ko ale kɔni ni wasa don maa dɔ la n'o transiteur de Umar Yonege ale ye Soje Transco BTP SAR la Mali ale y'o maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la u ko awa sanu min n'o bɛ taa k'a tɛ se ka tɛmɛ kilo 100 kan koyi min ye awa k'a dɔn kilo 100 fɔlɔ k'u n'o latɛmɛ nka u bɛ latɛmɛ cogo di Antoine min ye aw ka dɔ transitaire ni ani Sama Bacili olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye 7% o ye aw ka dɔ min ye miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 ye basi tɛ Antoine miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 n'o bɔra ye min ye aw ka dɔ olu kɔni bɛ se ka taa ni a transit n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔ nin cɛ in kɔni sɔnna bawo aw ka dɔ min ye danaya min ye a y'o de tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ koyi waati min na ale b'o la min ye aw ka dɔ jaja ninnu ye nambaratɔ alakaleden ye min ye aw ka dɔ ko maa ni aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni maa kofɔlen n'o ye Bacili ye k'a bi sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma nafolo nɔfɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la Bacili ye aw ka dɔ waati min na o kɛra a y'a jira k'a fɔ aw min ye Bacili y'a jira k'a fɔ miliyɔn 15 min ye ko ye aw ka dɔ transaction sugu dɔ bɛ yen ko o kan ka di ale ma Antoine cɛ ma aw ka dɔ fɛn dɔ nin si la nka bɛna taa aw ka dɔ wari cilen min ye aw ka dɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka taa mun kan ka taa di Jean-Marc Lavoie ma n'o bɛ aw ka dɔ Dubaï tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ko awa yanni a ka taa fɔlɔ min ye billet min bɛ yen k'o kan ka kɛ aw ka dɔ min ye classe business i sigiyɔrɔ kɛ e delila ka voyage min na bisimila classe business bisimila Antoine a bɛ bɛn ko o taali o ye miliyɔn 3 ani aw ka dɔ kɔ ye cɛ kɔni wari bɛɛ lajɛlen sara jaja awa ni maa kofɔlen minnu filɛ nin min ye aw ka dɔ u ma sanu in olu ma taa ni transit ka ɲɛ dɛ wari min sarala k'u ka taa avion na ja ni bɛɛ lajɛlen kun ye ɲagami ye cɛ bɛ bɔ min galama a ka dɔ awa min ye Québécois ye ale kɔni sigilen bɛ k'a ka sanu kɔnɔ jaja u ko sanu k'a minɛna Kenya aéroport la sanu ko kuma ka ca dɛ k'a minɛna Kenya aéroport la olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu y'a ye k'a fɔ maa ma da sanu in kan koyi wari minnu kun kan ka sara n'o ye transit wari ye u ye i k'a dɔn awa min ye Bacili tɔgɔ ye Wabukar Sidiki Bacili ale ni Umar Yanoge olu y'o bɛɛ lajɛlen kɛ namaratɔ ko ye fo sanu in nana ka na minɛ o min kɛra sa aw ka dɔn san kelen sigi la fɛn taama minɛ sisi ma bɔ min ye Seku Keyita ale fana taara ka taa plainte de commune 6 ale tribunal la o donnen u ye Samba u ye aw ka dɔ Umar Sidiki Bacili u ye ale minɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la u kɛlen ka ale minɛ ale fana ma dɔ wɛrɛ kɛ dɛ i k'a dɔn awa min ye a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ka awa fɛn dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko caution a y'o sara a kɛlen k'o sara u y'a bila bisimila e min ye kiri sigilamɔgɔw ka maa ye tɛmɛ n'a ye magistrat ko ye misira ɲɛ o ye misira ɲɛ dɛ Antoine a taara o sara sa u ye liberté provisoire d'a ma liberté provisoire dira ale ma ale fana taara ka taa plainte kɛ Seku Keyita kan Seku Keyita a k'a dɔn min ye k'o ka miliyɔn dɔw sara a ye Seku Keyita a ma dɔ wɛrɛ kɛ Seku Keyita fana ye appel kɛ appel kɛlen awa kiiri don Bacili ma ye kɛnɛ kan n'o ye Abubakar Sidiki Bacili o tuma u ye Seku Keyita bila a tɛ tɛmɛ o kan Seku Keyita min ye ale kɔni kamana gannen don min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la munna nin cɛ in a bilara ten munna aw ka dɔn k'a bila liberté provisoire la ten k'a sɔrɔ ale ka mago ma ɲa ale ye fɛn minnu ka jaja a y'o bɛɛ lajɛlen ŋanamu min ye aw ka dɔn munna u y'o bila nka awa min ye aw ka dɔn politique dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ k'u ye aw ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye Umar Yanogo ye u y'o fana minɛ u kɛlen k'o minɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa a dabaliban kɛra dɛ maa min yɛrɛ ye ko kun ye n'o ye aw ka dɔn Abubakar Sidiki Bacili ye ko k'o bila liberté provisoire la min ye aw ka dɔn Yanogo min n'o ye transitaire ye ka sin k'o minɛ o nɔgɔnin na ko nin min maa dabali ba ale kɔni bɛ min fɔ min ye aw ka dɔn ale dan bɛ Mali kiri la ale b'a fɛ nin kiri ka tigɛ ko ɲuman min ye aw ka dɔn ale minɛ kun ye min ye a kɛra ale min na namaratɔ ni so ye ale jagali min kɛ a kɛra ale min na munna aw ka dɔn u y'ale minɛ
minɛ ka don kaso la min ye avocat dɔ a ko ɲagami ba yɛrɛ n'o y'a tiɲɛlikɛla jugu ye n'o ye avocat dɔ ma ko fɔlen n'o Abubakar Sidiki Bacili ye ko ka tila k'o bila liberté provisoire la ɲininkali gɔlɛn Antoine o kuma avocat dɔ Seku Keita a kɔni y'a jira ko ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ale ka 100,000 ani 20,000 ani a ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'a y'olu bɔ ko k'olu segin ale ma Ala k'an kunnaja 1,000,000 bɛ cogo di jango 100 ayiwa Fale Kulubali n'ale ka fasire an y'a bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Fale Kulubali ani indépendant baarakɛlaw bɛɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa Youssou Traoré yani maa min ka gɛrɛ totobila la to tɛ dun ka maa min don i b'o k'i teri ye min sɛbɛnna an ka ma ko l'indicateur du renouveau a ko cogo di ka dɔn ale sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ fɛn min italikaw ka dɛmɛtɔ min bɛ yan n'o ye ONG italien NGMU olu fana bɛ ka baaraw de kɛ min kɔni b'a to tungafɛta n'a dusu bɛ denmisɛn minnu kɔnɔ a dusu ka se ka b'u kɔnɔ sabu ka d'a kan n'i yɛrɛ dege baara dɔw la yan walima i yɛrɛ bɛ baara min na n'i y'a kolo sinsin k'a kolo gɛlɛya ka kalan caman sɔrɔ a la dɔw b'a la i bɛ taa min ɲini tunga fɛ o bɛ sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ yan i ka dɔn ka se ka denbaya fana mago dilan ne ko minnu bɛ taa tunga fɛ u ka ne wele ka ne ɲininka ban bisimila e ye tunga dɔ kɛ de n kɔrɔ ji tungarankɛ ye koyi u ye nɛgɛ yan ka n ka wari bɔ n bolo o y'a sɔrɔ n bɛ Abidjan a fiyɛra la k'i bɛ taa min ko n bɛ taa Faransi u ye n ta ka taa ni Belgique n sira dugu jɛra u ye n ta ne degulela e ka Belgique ta da kɛra aéroport ye aéroport u ye n sigi o nɔgɔn na dugujɛ 4 heures matin ne sɔrɔ an ka so i ye wari min bɔ dun esuro madu falaki i b'a dɔn million joli la a ka ɲi tɛ sa million fila ni 100,000 kan galanga ne sani o waati million fila ni wari dɛ kamalenya bɛ maa lafiya b'i nun na o y'a sɔrɔ karamati bɛ siri ne sani Youssou i ka dɔn ayiwa o bɛ ko tɛmɛnenw ko fɔ ne bɛ sɛbɛnna n y'a fɔ cogo min na fɛn min italikaw ka dɛmɛtɔ min bɛ yan n'a bɛ wele ko ANGIM olu fana ye baarabaw kɛ ka se ka denmisɛnw kala ka baarakɛyɔrɔ fana kolo sinsin min kɔni b'a to tungafɛta jugu i ka dɔn fu bɛ se ka siri o da la cogo min na o baaraw kalanw olu bɛɛ lajɛlen kunjɛra i ka dɔn a kɛra kari tɛmɛnen ni dun y'a lajɛ fɛɛrɛ bolo dalen don u bolo 2,020 ka don 2,021 bolo fɛn min kɔni ye kun yɛrɛ ye min ye o de ye ka se ka baarakɛyɔrɔw jija ka maaw sɛbɛkɔrɔ kala baaraw la entreprise min kɔni b'a to malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na coopération italienne n'a bɛ Mali ani Italie jamana ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ko fɔ olu ka projet min bɛ yen n'o ye GOT ye ayiwa o de kɔni kɛra ayiwa hakilina ɲuman ye ONG in fɛ min kɔni b'a to tungafɛta jugu o bɛ se ka dabila cogo min na fɛn min ye ayiwa jamana 3 ye baara in bɛ kɛ o kɔnɔna la Mali Senegal ani Guinée Bissau a kun ye min ye ka se ka cakɛbolow dɛmɛ k'u kalan ka se ka minɛnw fana d'u ma u ka baara kɛ hali ni ye maa kala Youssou ni minɛn d'a bolo a ko dɔw bɛ yen a bɛ kɛ baara ye o fana ka maaw kala u bɛ baara minnu ɲɛdɔn ka tila ka baara kɛ minɛn d'u ma ka tugu u nɔfɛ an ka ma ko suivi k'u lajɛ min kɔni b'a to u yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ u yɛrɛ ka pan u yɛrɛ kolo la fɛn min ye ONG in ye a maa ɲɛmaa min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ wele ko Martina Konseti ale tun bɛ kɛnɛ k'a don kama a ye kuma caman fɔ fɛn min ye ɲinɛnda ye ayiwa entreprise n'o bɛ cakɛdaw ko fɔ o 42 i ka dɔn Bamakɔ Kita ka taa bila Kayi la fɛn min kɔni ye ayiwa musaka dira olu ma olu fana na fɛn min ye 23 ye olu fana sugandira ni ka ayiwa fɛn caman k'u ye dossier mana na n'a bɛ baara ko kɔni ko fɔ o b'a bɛɛ lajɛlen ta ba la ka sɔrɔ k'a tɛndɛ min kɔni b'a to ayiwa kalanw olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min pâtisserie ye ni gâteau ni buru bɛ dilan yen nɔ i ka dɔn ko baara dege ka tila k'o minɛnw d'i ma fɛn min ye kalali fana ye k'i dege o la ka tila k'o minɛnw d'i ma fɛn min ye tobilikɛyɔrɔw ye n'o bi restauration ko fɔ dumunikɛyɔrɔw k'i kalan o baaraw la dumuni ɲuman dilan cogo n'a feere cogo ka tila k'a minɛnw d'i ma o baaraw fana kɛra o n'a ɲɔgɔnna caman Martina Konseti ale ye laseli kɛ maa minnu ye kalan in sɔrɔ k'u sɛbɛkɔrɔ ayiwa fo kosɛbɛ k'u hakili jo min kɔni b'a to olu ye nin min sɔrɔ nin ye u ka baara kɛ k'a ɲɛ waasa maa wɛrɛ bɛ se ka bɔ olu ninnu ma cogo min na a ye faranga kuma caman wɛrɛ kɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa k'olu kɔni nisɔndiyara maa dɔ bɛ yen n'o ye Basiru Jara ye Basiru Jara ale ye kalan in sɔrɔ ale fana ye minɛn sɔrɔ ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ a ko fɛn min ye kalo 10 min filɛ nin ye i k'a dɔn ni tugu bɛna k'u nɔfɛ k'u ka baaraw ni k'a lajɛ k'ale kɔni nimisi wasara kosɛbɛ fɛn min kɔni ye nin wale in ye ale ye fɛn sɔrɔ nin na fɛn min ye kala ye ale ye kala sɔrɔ ale ye minɛnw fana sɔrɔ i ka dɔn a ye foli ani tanuni fana kɛ Fatumata Kamara ale fana ye salon de coiffure tigi ye Kalabankura ale fana ye foli ni tanuni kɛ k'a jira k'a fɔ ale bɛ nin baara in kɛ a bɛ kunkolo dilanw kɛ ayiwa a bɛ fɛn caman kɛ a b'o baara ɲɛdɔn ale ye kalan min sɔrɔ ka tila ka minɛn minnu sɔrɔ a ko fɔlɔ k'ale magasin k'u t'ale bolo nka sisan i ka dɔn baara bɛ ka yiriwa ale fana ye maa 3 wɛrɛ ta a b'olu sara
On appelle ça l'entreprise. L'entreprise. Ka dɔ dɛmɛ, o ka dɔ dɛmɛ, o ka dɔ wɛrɛ dɛmɛ. Amaba, ami ɲɔgɔn bolo minɛ tɛ ka taa. N'i ye nin ko in lajɛ, i kɔni b'a ye k'a fɔ k'ale ka baara bolo ko yɛlɛmaba donna o la, o fana fɛn min ONG in ye, Italikaw ka dɛmɛtɔ min filɛ n'o ye Anjumi ye, i ka dɔn k'u bɛ baara ɲuman caman de la Mali kɔnɔ, min kɔni b'a to tungafɛta jugu a bɛ se ka bɔ denmisɛnw hakili la cogo min na, hali n'a bɛ maa min kɔnɔ a ka bon i kɔnɔ sabu, e kɔnɔ k'i tɛ se fɛn dɔ la walima e bɛ jɔn baara dɔ la k'o ti e nafa, a dɔw b'a la n'i kolo sinsinra o la, i bɛ taa min ɲini tunga fɛ i bɛ min sɔrɔ o ka ca n'o ye. A bɛ ten o. E tunga tɛ dɔwɛrɛ nata kɔ. Nata dɔrɔn don. Nka e yɛrɛ bɛ jɔn k'i bɛ se baara min na, a dɔw b'a la n'i y'i feere o fɛ, k'i wasa don o la yan, o bɛ se ka min s'i ma, dan t'o la dɛ. Commerçant ba minnu filɛ suguba kɔnɔ nin ye, n ti maa to a fɔ, nka hakili b'a faamu. A millionnaire n'a milliardaire minnu filɛ suguba kɔnɔ, u y'u ka baara daminɛ ni sabara siri ye Bamakɔ yan. Ka 1000 sɔrɔ a la. Ka 500 sɔrɔ ka miliyari sɔrɔ an ti maa to a fɔ o caman de bɛ suguba in kɔnɔ tardi a b'o sugu la dɔɔni a ti tɔ ko la euro ka di dollar ka di nka taacogo ɲuman fana o ɲuman tɛ o de ka ɲi a banna Youssou i bolo don. Alors n'a fasirita min ye tiɲɛ yɛrɛ la poste de contrôle min bɛ n'a bɛ bɛlɛko o bɛ don i la fɛ bɛlɛko kelen bɛlɛko kelen o ye jola o ye janjo masaw olu ka dugu ye min ye wulu fatɔ ye kɛɲɛkɛ yɔrɔ min ni bɛɛ tun bɛ yala la ni bere a fɔra dɛ wulu fatɔ kɛɲɛkɛ don i la a ma diya dɛ janjo masa yɛrɛ ko kabiri janjo masa nana Bamakɔ a ma segin bilen wa ka bɔ ka sira ka boli ka bɔ don i la hakili b'a la kana a don sɛbɛnnikɛla ko bere tun bɛ bɛɛ bolo janjo masa a bɛ s'a ma don min na ani bere de na dɔla tɛ dɛ yɔrɔ filaw ta ye dɔla ye janjo masa ni bere de kabini a nana Bamakɔ la olu fatɔ ma sɔrɔ kabini a nana Bamakɔ la a ma segin bilen bisimila Youssou min ye a ka dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin min ye bɛlɛkɔ don i la an dɔn a ka dɔn n ye bɛlɛkɛ ko bɛlɛkɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin don masina maa dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni a ka dɔn o tigila ma dɔn min ye a ka dɔn marifatigiw dɔ ko ye ani murutigiw ni bɛrɛtigiw olu de taara ka taa a ka dɔn bɛlɛkɔ gendarme min bɛ a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka taa bingali kɛ olu ka baarakɛyɔrɔ kan nin ko min filɛ nin k'a ma da a ko daba wulila dɛ min ye a ka dɔn u tɛmɛtɔ min ye ninnu maa kofɔlen k'u tun bɛ moto dɔ la ani ka dɔn a mɔbili dɔ la n'o ye pick-up ye i ka dɔn u taara ka taa bin a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la maaw kan k'o kɛra sababu ye k'a dɔn sibili dɔ bɛ yen o kɔni ntanyana min ye maa dɔ kɔni joginna nka min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu ye mɛnna k'u ye miniti 30 miniti 40 ɲɔgɔnna kɛ u bɛ nin ko in na min ye anw ka jamana hali bi an bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn nin ko tɛ se ka kɛ cogo si la lakana tɛ se ka sabati cogo si la min ye sɔrɔsiw ta ye marifa ye sɔrɔsiw ta ye a ka dɔn u bɛ se ka min kɛ nka ka kunnafoni di an ka wolomasiri tabaw ma walasa a ka dɔn bingalikɛlaw n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a tɛmɛ fiyɛ e k'i den k'a ci bani n'i ye kunnafoni d'u ma an dɔn n'o kɛra an ɲaman bɛ lafiya o ye tiɲɛ ye ala k'an kunna diya nin sɛbɛn k'a dɔn awɔ min ye Alpha Gallo ni ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a wele ko Nouvelle Horizon. Ayiwa Youssou Nouvelle Horizon o bɛ dansigi bi fɛn min ye don kibaru sɛbɛnw ye ayiwa kunnafoni bi an bɛ min da limanaw tulo kan fɛn min ye mawuludu 2021 ka se k'a ɲɛnamaya fɛn min ye dugurelakaw ka denbaya ye o ni kalandenw bɛɛ lajɛlen ayiwa k'u nisɔndiyalen kɔni bi bɛɛ lajɛlen kɔni wele u ka na fɛn min ye mawuludu ye ayiwa kunfɔlɔ o kɛra fɛn min fana ye kari nata ye kunfilanan o bɛ kɛ n'o bɛ octobre kalo tile 24 ko fɔ k'a bɛ kɛ Juventus terrain na Maɲanbugu 21h waati o fana fɛn min kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain belebeleba in na ka taa wajuliba in kɛ ayiwa dugurela denbaya ani kalandenw bɛɛ lajɛlen k'u kɔni wele bɛ min kɔni b'a to dugawu caman o bɛ se ka kɛ fasoba Maliba ye cogo min na Youssou n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye an bɛ taa Kati n'an sera Kati colonel Cheikh Mamadou Chérif Tunkara an b'a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ k'a lamɛn Kati nin waati in na colonel Cheikh Mamadou Chérif Tunkara an b'a fo dantɛ foli min na n'o bɔra ye fɛn min y'an yɛrɛ kɔrɔkɛba ye Général Satigi Moro Sidibe fɛn min centre d'étude stratégique o maa ɲɛmaa don an b'a fo badabada foli ka jɛ ka optique mɔɔ fo ayiwa Jibi Jalo a n'a ka cɛdenw ka foli k'u bɛɛ lajɛlen Herman Sangare Moriba bɛ yen Jibi nana
Anana. Abme dengu kero lodo nyai. Abana. Amba fo. Ikado ka Serafin Dako fo. Aywa feminye Bruno fana ya anga fulbaye. Bada fuli. Otumane ngofa anga musokroba be ekuchala. Feminye Madame Jawara Bindu Kulubali. Amana deuna modo mbela jele fo. Kasroka teme buguni ve. Petro jigi seme ambe amara jakite foi. Ane entreprise ya sidibe alebe buguni masabla kura. Anga fulbe nunu. Anon ni yolu fosa. Nebe fulla se akado minye Madame Dabo Salimata amba fuka walimando sana aniwati abe awekado nyama korosite inisefula amba fuka walimando sana aniwati andon nayo futanti awa jara nyamo ture anga Madame Marita iga tanti awa koi afoko yusu ka tanti awa jara Antoine ba yusu karawati ba anga fuka walimando Madame Marita tanti awa Madame Marita tanti aso buluka zumugula akrosi alujaba chikine kita jangine kecha ka fulla se awekado mama no e Mamadou Kondaye amba fuka walimando ale flezerna jagwa jabate ambara kenwando no boray ambe awakado anga chokorwa fo ya fo kai ka fuka walimando amenya ka fuka walimando ka gouverneur fo Ousmane Bala Musa Bala Sumare anga fuka walimando sanga aniwati Ousmane Sangare ale be awa mi sang gouverneur ana frumso awa konate Andwan no bora ambe foli anitani amola sisanga aniwati minye fodo kone amba fo douane kati marsumare ale douane kati mide awkado minye Sidi Ibrahim Siri mare amba fo ka wali mando sanga aniwati ale be kati douane ka folla se nunu bela jelema ayo so ami yere fo ki wali mando kenati gela mo amu fo pharmacie Kaira 750 donala anga folubu ye an pharmacie de l'avenir Zernina amu bela jele fo ka pâtisserie boulangerie Moro Kadi ana baraka nyom bela jele fo sarama o chama be ko ka foli fi sang immobilier amba fo ka wali mando sanga an wati foma bula ko ka renouveau abma bela jele fo ali kuma la transit sukudungurala amba fo ka wali mando sanga an wati ka mambe aidara mon PDG anga fo ka wali mando sanga an wati alebe awkado minye Emana Sarl amba fo ka wali mano titibula no boray andwan ambe groupe nefo groupe 100% no Madame Damele Simon kone amba fo ka wali mando ka ni bara ani cheladu bismillah yusu ikado wati se bokoro corona ambala muso be afana ko ka fo la sema femi Madame Gogo aywa kemeso 759 logement na suru kemeso bala muso do amba fo ka suru kemeso refo ani ka 759 bela jele fo Gogo kemeso tokola Gogo kemeso sori kemeso serdu ko sabe anga fuka wala ko fi ndesani ayo ami bitabla ya bara nye jeka bara femi Ousmane Togo bolo ben ngawla kase Vincent ma kase Sera Kamara ma katabla aywa bwa kari jara dengura difa amba fuka wala mando bada fuli ni ala sona ma nege kanye tani wulo vlate de sigibike ni ngafe klinga ikaro tele la no bi Renouveau TV abo ko fo ni ala sona ma soufana fe femi Renouveau FM nege kanye muga no tenguna aywa sigibike ni ngafe kelen fana ka ambe bela jeli fo ka aw wala nyumando ko be kelen leki wasado yerla Yusu sabu jefa be ko dongo do ko simake madu ona fo ni mwe bitaye aka mbe wati wore